Très bien, merci beaucoup. Amunubeka, Chérif Ladjaran Flani Watila, Marogafo, Aute Nine, Semeno Semeni, et puis Aute Filifana, voilà, Awa Djemuka Mandidou, Mindabra Mali, Chifna Kokamani, Abewole, Jeunesse et Développement Nazarakana, et Sibiru, Sibiri Kadam, 17h, la Kataba, 18h, là, Amé Djemuka Nsi, Mali Chifna Kautorola. Djemuka Infana, c'est infamé Babou Dota, Min Konana, Ani, Anchifignon Dobe Djeka, ou Babou, Konokuma Nyafo, Enflebo Yana, Angani, Doku Babou, Tedorei, Aureba Kalam Togomina. Depuis mois de mai, Jora, Chérif Ladjaran à 5 ans, Kaseka, Tachi Blake, Kanyishi, Enfant Kramoma, Assez, Chérif Ousmane Madan Haidara, ni Alika, Sam, Bioroni Shegina, Amboraka, ou Yanamaya Jumodo, Tekere Bafoyi. Enfin, Ankramoro, Mbaroka fo, Chifunaka ou Chamambino, Doya don Kabino ou Fitini à Kraka, sur peut-être Doyer Mabangé. En la génération, Chama, Aka, Watiflofola, sur un Chamanga Doronga, Bibina, et Wan Chifunaka Minoufanabeka, c'est Makorobaya, Plasula, en Willaka, c'est un Chifunioron Doma, ou Kabararola, Anidoukonona, Kadasumusunke, Ungininga, Yala, ou Kahakinla Mouye, enfin, Ankramroka, Wulika Jo. Aye baranyuma minu ke islamia dine konnana akira sababu min fana jume ka nyeshi mali shifina kauma la don ta fanflani oye marai education ni ala sonama jemuka en kono anda bina seni be ma kelengele nga wala saka plateau ka timia wala sababu min fana be kan flefo sigiro la ko siga ni sonda chaman so ko siga yele ko sobe ka ni sonda chaman sabla me kenemi ka me ni sonda kenedi kan ambe anniversaire kenedi kan kadaro konnana aya kanu ka siga plateau ke plateau sanman bayi Kasega Maouli, Mamou Fanamena Seka, Donifo, Enfant Kramokan, Kabini Kunufo bi, Odi Sabla, Ando, Lanchifina Kanyorondu, Nga, Aleka, Barabe, Benimbe, Aywa, Kalanima. Kalan Suguya Chama, Aye, Abi livre $7, Ankramrokan, Yano Okaban, Aya Wole, Afanakana, Akinata Frantakan, Abi Mindo, Enfant Kramola, Kasiga, Donifan, Aye, Okan. Ale bana boyino an sifinyon were fana wuli ale fana sifina kaya timinan kadi afana baka bara don kosobe ni oyi aywa comedy sray ma chama fana ba do réseaux sociaux sans fait ni mawbale wuli ku ntena fonfo e fola sona obna isan ay tegere ba fo voilà abe yele bi abene sona chama soro aywa ni ala sonama aw minu fana be kan fle jamana ko kan kadam le Côte d'Ivoire Burkina Faso Sénégal Guinée Conakry sabla ambela je ni jamana nunu kan aywa sibiri ambo be fo kanu ani akwatimena ndiala 606 ambe du jamkan kono kaseka aywa kuma dianga mawulele folamani oye monsieur Kali Diallo ale maye il est enseignant chercheur il y a photo na jamkan damnela madu école kramodo ngani ngini kala fona do sebeni kala fona do aywa amina ngininga aka impression folay mu aseli anga kuma so na Chérif Ladjaran kanno kasabu ke ambe kene mingani oyi enfant kramo ali ka sambi oroni shegina ambo o nyanaje e baro kene kan kuri basilam te jallo basfetana ina nga kene kan ajara imba don intisha folay ma chama ibena nga plateau kan wala sa kaseka e ka donia kaseka partager ni ay Chérif la flebrawi aywa abi ama feka don ambe kene mingani oyi tashibla kene ni sona jumembe ela iseli Chérif la konano Saja mi fo ika weleli la ika flebagaw bɛɛ fo maa o maa bɛ jeunesse développement suit i bolo an b'a suit a mɛnna et puis émission do émission min tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ hakilina d'a ma kosɛbɛ bi an y'an yɛrɛ sɔrɔ studio kɔnɔ nisɔndiya dama de y'an kunbɛn parce que a bɛnna ni don de ye don min ni don taw tɛ kelen ye parce que san kalo ye kalo 12 ye cɛ dɔ de fana bangena ka bɛn tile 12 fana ma donc n'o ye Aseyid Chérif Ousmane Madan Haidara ye justement ala y'ale di an ma ka bɛn ni mai kalo tile 12 ye san 1955 c'est ça donc 1955 en 2023 2023 o bɛ bɛn a san 68 dafa ma ala ka san 80 faraka amin donc an nisɔndiyalenba bɛ yan parce que an ɲɛ bɛ comédien na yan minnu bɛ k'an layɛlɛ bangeli ye nisɔndiya de parce que karamɔgɔ nali yɛrɛ de kɛra nisɔndiya ye adamadenya dama tɛ dɛ karamɔgɔ nali yɛrɛ de kɛra nisɔndiya ye danfɛnw ma parce que n'i ko adamadenya ma dɔrɔn i b'a fɔ k'a ye hɛrɛ kɛ adamadenw dɔrɔn de karamɔgɔ ye hɛrɛ kɛ danfɛn bɛɛ de ye siga foyi tɛ min na
Merci. Donc ça, ce sont ces premières impressions, je crois que Djamkangono amena Akilna Ware Soro à Boulou, Sabla, il est bien armé ici en littérature, Amina Chaman Foyer. Alors, Amina Koumadi, Andenge Fanadou en même temps, il est Dogono, pas moi, mais en même temps, ni Maoubale Dogono, pas mais trop Rémi, trop Gelemba de dos. C'est un nom qui est très difficile à prononcer. Amakaurwa Kojo di Dogono Pama. Dogono est mal liga tourner na ma so djena quoi. Ne ma foué famu ni kula. Bon, on va voir qui bismillah follow. Ça va? Non, ça va. Par rapport à bio. Sabe Bible ni ha. Bi sabe nere neta do bi mumpo quoi. Ya ba ma. Sabe e ba do nere nadola. Sabe tellement que condalendo ne kumiga mobili boli kopese nga nyepela korota lindo. Sabe nega mobili de do ega mobili do. No do sabe ne anya fela bana jigi ne abola se nani gangana. Sabe condamnendo. Oui. Ubela condamnendo kasiga. Sabe anga bilibili. Zamzamiyu. Basita de kabaku de. Sabe aligo ne aka anniversaire. Aitigera wa anniversaire video. OK, Dogono poma kelime ka mundi la be ka nyeshi oma. Sabe no bi ke sans ambi yele hu labe. Sabe mbibila pambe pe ko ya pama. Donc sabe Ogoni sabe nisonja manga jogo ya pama. Sabe moro mindu, sabe ay munke atise ka poka bangwa. Ne apodero. Bon, maintenant on va passer à autre chose parce que là il va aller ka défaut mia. Ali nyeji ka tinu kudu. Atire ba fo. Donc va nyeji be josi ça. D'accord, donc on va faire émotion à faire ko jugu. OK, donc je crois que amna nyeshi Monsieur Kalima, Madoka fo yesebeninkela yi ngininikela fana yi. Aywa. Ni ay enginiga en tant que jeune Ebsika Mounefo, Haïdra Kola, Kabini Lawale Phobie. Merci Sayo pour la question. Ni Anyininga en tant que jeune, en tant que chercheur, en tant qu'écrivain, Ambi a fo Adamadea ere Magobike fin fena. Haïdra Seko ka bela. Amada Seko damama. Akla ka teme a Seko ereka. Ayake foka sa ke fena. Parce que ibado Modo be olu ñogona ti ceya quoi. C'est ça. Ay recherche mi ke karamo Haïdara kan ya soro ñogona do du. Parce que ni ya jete mi ne folo. Adamadi yere femi glani ga gele. Doni baga bebe na minka. O adamadi kuturu glandi. Bo karamo yo mo haka min gla. Ni lahara te masita dado. Parce que mo haka min be jo ka fo nti fla far alaka. Sadi ka laydu worota. Ati suelike, ati jenayake, ati namarake, mais jamana yɛrɛ problème bɛɛ nin de. Mɔgɔ hakɛ min y'o layidu ta, u m'a ta karamɔgɔ ye dɛ, u y'a ta Ala de ye. Wa u bɛ siran a kungo kɔrɔ Ala de ɲɛkɔrɔ. Sinon karamɔgɔ b'a d'u ma, u ni karamɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye. A dɔw b'a ta télé de fɛ. Yɔrɔ ye kabako ye. A dɔw b'a ta a ka kalandenw de bolo. Kabako don. Donc a ye mɔgɔw de dilan fɔlɔ. Karamɔgɔ ye mɔgɔ yirikaw de dilan fɔlɔ. A ka kɛnɛ dɔ kan. Doga téléphone tunna do ñumana jarala doga téléphone tunna téléphone o yere ñumana ko iPhone 13 a wati wodi ko mi sangala d'accord wa kemeni ko soni baje milliona mais téléphone in klala kay a bina doya ta klala ka tana ay wa idara ka mo glani wudi ni idara ka kinete o yemandi de iPhone 13 o ka to mo gayi o yemandi mano donc ay mo di glan folo bo amba yi mo glani ko fe mo be se mo baloyi Karamogo furu b'a bolo mɔgɔw bɛ ka Bamako karamɔgɔ ye Bamako yan de Bamako bɛ karamɔgɔ degun de foro de bɛ karamɔgɔ bolo Mutugula foro b'a bolo Doɲumana kɛra kaburulo de mais Doɲumana ye karamɔgɔ ka foro de y'a ye donc o kɛkun ye mun ye ka balo la c'est à dire sɛnɛ ka mɔgɔw labɔ parce que Mali ye jamana sɛnɛ jamana de donc foro hectare ne yɛrɛ wulila ka taa fo ɲɔnɔ ka taa ɲɛda karamɔgɔ ka hectare 200 in kan a bɛ ka kɛ cogo di janni y'a sɔrɔ hectare 200 dama tɛ dɛ fɛn wɛrɛw b'a bolo ye min tɛ hectare 200 fana ye tuguni furu ɲɛfuru b'a bolo yen malow b'a bolo yen hali ala ma taa yiri min bɛ yele ko mankilatɔni o b'a écaltisi o furu bɛ karamɔgɔ bolo ne taara ɲɛda o bɛɛ ka ɲɔnɔ ye donc a ma tulonkɛ la et puis o dama fana tɛ n'i ko adamaden ka balo karamɔgɔ bɛ balo hakɛ min di salon karamɔgɔ ba ka tile 40 na malo tɔni 100
o de dira dɛsɛbagatɔw ma malo tɔni 100 an y'a bɛɛ ye yan nɔ effectivement donc san o san karamɔgɔ bɛ balo min di ni ala yɛrɛ tɛ maa si tɛ se k'a jate a denw a tɔ nana kɛ karamɔgɔ den bɛɛ ka anniversaire la mɔgɔw bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a sababu ye karamɔgɔ yɛrɛ tɛ bilen dɛ karamɔgɔ denw ka anniversaire la donc o la an b'a ye o yɛrɛ nali yɛrɛ de kɛra hɛrɛ ye et puis an ma dɔn fana ma min yɛrɛ ye ne kabakoya ko in bɛɛ la ka tɛmɛ ko bɛɛ kan i b'a dɔn ne ma se ka sara sɔrɔ min yɛrɛ la fiyewu parce que karamɔgɔ ye forage min si ne yɛrɛ ye min jate a nɔfɛ o ye forage 100 ani forage 77 ne sera ka min jate dɛ ne yɛrɛ sera ka min jate a nɔfɛ d'accord i y'a ye forage 100 ani 77 ne sera ka min jate a nɔfɛ ka ji di mɔgɔw ma salon min kɛra a tɔgɔ jelibugu kɛrɛfɛ nafaji min kɛra nafaji ji yanni forage karamɔgɔ ka forage in ka se nafaji i b'a dɔn mɔgɔ citerne de tun bɛ ji di mɔgɔw ma bilahi citerne de tun bɛ taa ji ta dɛ ka n'a di mɔgɔw ma jiko gɛlɛya fɛ mais a nana jiko gɛlɛya ban bangoni fana la cogo min na bɛɛ y'o ye o ma kɛ maa si o ma dogo maa si la donc a bɛ n'a fɔ ni ale bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale tarasi yɛrɛ ale tarasi yɛrɛ de ye o ye hɛrɛ de ye o ye hɛrɛ de ye d'accord wa tarasi yɛrɛ c'est à dire k'a mɛn dɔrɔn ko hali karamɔgɔ ka kalanden hali karamɔgɔ ka kalanden tarasi o ye hɛrɛ ye dugu la jango tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ma an y'a ye karamɔgɔ de nɔfɛ yɔrɔ an ye jiko in fɔ tan o serifula fana bɛ yen et puis min ye ne kabakoya bɛɛ la boulangerie b'a bolo minnu bɛ buru dilan ka buruko nɔgɔya jamana kɔnɔ mais nin bɛɛ la n'i y'a ye entreprise bɛ ka créer parce que ça c'est pour vraiment aider un peu les jeunes justement les jeunes ce sont les jeunes qui travaillent là-bas denmisɛnninw de bɛ baara k'a bɛɛ kɔnɔ boulangerie in denmisɛnninw de b'a baara alors foro in kɔnɔ denmisɛnnin n'i ko sɛnɛ kɔni i ye denmisɛnnin de ko fɔ sinon maakɔrɔba t'a min foro kɔnɔ bilen denmisɛnnin de ko fɔ c'est pour k'u responsabiliser walasa u bɛ se ka ɲɛsin baara ma cogo min na parce que ni min b'u la sisan u kan ka baara de kɛ et puis o fana kɔfɛ tuguni min yɛrɛ ye ne kabakoya nin bɛɛ kɔfɛ dɔgɔtɔrɔso kɛnɛyako la dɔgɔtɔrɔso 20 de jɔra mais dɔgɔtɔrɔso 17 de bɛ fonctionnel la min bɛ baara la o dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la tuguni n bɛ bangoni kelen ta k'a d'i ma bangoni dɔgɔtɔrɔso jɔra miliyari 1 ani miliyɔn 300 de mais a bɛ mɔgɔ hakɛ min reçoit tile kɔnɔ c'est trop a bɛ mɔgɔ hakɛ min reçoit tile kɔnɔ k'a furakɛ c'est trop o fana dama tɛ joli di bɛ kɛ karamɔgɔ ka kumakan kama ko a y'a joli di a ka niw kisi dɛ joli di bɛ kɛ ne sera ka mun tɔmɔ joli dilaw nɔfɛ o joli pɔsu hakɛ min tɔmɔ u nɔfɛ dɛ o bɛnna joli pɔsu 2000 ani joli pɔsu 400 ani buruburu 400 ani 65 2000 465 joli pɔsu c'est énorme o lajɛ joli pɔsu kelen bɛ mɔgɔ joli kisi ni solasi alama an n'a cɛ janya la ni solasi kɛlɛ ye solasi jogin ni joli cɛman bɔnna fa joli ka remplacer de tubabu ma se ka joli dilan mais karamɔgɔ ka kuma kama mɔgɔw bɛ ka bɔ ka joli di jeudi tɛmɛnen kɔrɔni joli k'a ye bɔ a ka taa joli di joli pɔsu 100 ani joli pɔsu 84 de sɔrɔla yen o ye sɔgɔmada ye et puis ni tile kunnayana docteur b'a fɔ ko k'a jɔ docteur b'a fɔ ko k'a jɔ tuma min na a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ kɛnɛma o ka ca ni mɔgɔ min yɛrɛ consultera ye donc i b'a ye i tɛ se ka ne t'a dɔn i bɛ se ka nin ni mɔgɔ min comparer ɲɔgɔn na économiquement i tɛ se ka ni mɔgɔ dɔ comparer ɲɔgɔn na karamɔgɔ tɛ sɔrɔlasi ye mais karamɔgɔ ye sɔrɔlasi de parce que maa tɛ min ye sɔrɔlasiw fana dɛmɛ ka karamɔgɔ bɔ joli di dama tɛ sɔrɔlasi dɛmɛni ye n'est-ce pas mais karamɔgɔ ye wari min bɔ k'a di a y'a di sɔrɔlasi somɔgɔw ma chaque année c'est des millions ce sont des millions donc an b'a ye mɔgɔya yɛrɛ mago bɛ kɛ fɛn fɛn na mɔgɔya yɛrɛ ye fɛn fɛn ye karamɔgɔ y'a sen jɔ ye n t'a dɔn i bɛ k'a faamu non je vois donc i b'a ye agence de voyage a y'o bila sen pour que ka mɔgɔw ka hiji nɔgɔya mais kalanko parce que jamana an bɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ la Mali yɛrɛ problème bɛɛ ye kalanko de n'est-ce pas parce que ni kalan ma labɔli kɛ fɛn caman bɛ yen o tɛ se ka lasɔrɔ mais kalanyɔrɔ min jɔra ansaruw fɛ karamɔgɔ ka nko kama e b'o da dɔn kalanyɔrɔ ne yɛrɛ sera ka min tɔmɔ u nɔfɛ Mali dɔrɔn kɔnɔ dɛ ne sera ka min tɔmɔ u nɔfɛ Mali dɔrɔn kɔnɔ o ye kalanyɔrɔ 400 asafurula kalanyɔrɔ 600 ani kalanyɔrɔ 45 ne sera ka min tɔmɔ u nɔfɛ mais ni o ye ekɔlisow madrasaw olu faralen ɲɔgɔn kan mais n'i ko walanda kalan c'est à dire mɔgɔw k'u ka diinɛ ɲɛɲini seliji farida ye joli seli farida ye joli i bɛ selila caman ɲini u tɛ ɲɛdɔn nin ma mais k'o kalanyɔrɔw dayɛlɛ
ne y'o min compter karamɔgɔ nɔfɛ a ka kalandenw nɔfɛ o ye kalanyɔrɔ 6000 asafura 7750 7750 walanda kalayɔrɔ c'est-à-dire na i ka silamɛya ɲɛɲini ka kala sira surumani quoi. Seli parce que ni bɛ seli i ka fɔ seli bɛ ɲɛ ni fɛn min ye k'olu dɔn ni bɛ sun bɛ ɲɛ ni fɛn min ye a bɛ tiɲɛ ni fɛn min ye o kalayɔrɔ minnu dayɛlɛlen don ne y'o min jate Mali dɔrɔn kɔnɔ 7000 a tɛ fo ka tɛmɛ nin kan donc i b'a ye a bɛɛ tɛ se ka fɔ quoi a bɛɛ tɛ se ka fɔ c'est-à-dire ni ko o de la ni ye question posée dɔrɔn ko ka kuma karamɔgɔ kan an bɛ ɲininka ka kuma ka fɛn jumɛn kan. Il a fait des réalisations innombrables comme on le dit donc ni Ala sɔnna je crois que c'est ça l'objectif également parce que là sifinaka minnu bɛ yen nɔ k'a yira u la k'a fɔ ko an fa an karamɔgɔ aw ɲɛ bɛ réalisation min na bi nka aw kana a bila aw kunna ko o dɔrɔn don avant ça il a souffert aussi. Donc, il faut qu'on fasse dans les années 80, 85, même si peut-être, si ça trouvait que nous, peut-être, on doit compter, c'était difficile. C'était difficile, selon l'histoire, c'était vraiment très difficile en ce moment. Mais, écoute, j'ai Sam ou Sam Bissaba Kofe, Sam Binan Kofe Bi, ou Mroklini Naka Kesawi, ka radio jo, ka télé jo, ka bararo chaman jo. Nga, ou nimbe jora, a jora mali le kosonga, a jora en chiffre na kauli koso. Sabla là, même quand tu prends aujourd'hui les cas shérif là, il va y kafo, barakela bejenou. Donc entreprise chaman fana beti. Donc nangwa amba fo anafa en chiffre na kauli quoi, nafa atiseka ban. Donc je crois qu'avec Dogono Pama, je ne sais pas ce que toi maintenant eka nyorolombo inkonna là. Je crois qu'il y a des passages où chamay, a vu de croix chamay, a wajulu chamay. Non, mais donc les émissions qui font comme mais qu'on n'aura ni tient mouni qu'un caille. Mais RF c'est qu'un mouni qu'est enfant cramoy, RF c'est qu'un wasa chomina, RF ou c'est qu'un mouni bi. Et ne c'est qu'un moun caille. Et Nico Nyorolombola, Nyorolombola c'est Nyorolombodi. Et Alani ala kira barkala. Gidi ka anniversaire ou anniversaire ne be vidéo kay a do yɛrɛ la a y'a ye f'a ye ci di Iba ma ko k'a fɔ n ye k'a nisɔndiyara ko vraiment a ye vidéo sɔrɔ tiɲɛna ne y'an fa kanu n y'a kanu kojugu ka d'a kan mɔgɔ min don a ye faso kanu mɔgɔ min don a bɛ silamɛya sira hali n'i ye silamɛ o n'i tɛ silamɛ o Gidi bɛ kuma Ala kuma yɛrɛ a b'o de fɔ Ala ka cikan Gidi b'o de di silamɛ ko tɛ chrétien ko tɛ Gidi filɛ nin a bɛ kuma adamadenya yɛrɛ fana kan tant que i bɛ Gidi lamɛn i t'i balima tɔɲɔ tant que i bɛ Gidi lamɛn i t'i bangibaa tɔɲɔ awɔ Gidi de ye an k'an baw kanu bi n'i yɛlɛla statut kan n'i taara TikTok kan fo mɔgɔw y'a tigɛ tigɛ ko taa mori sɛbɛn o ka k'i bolo soma sɛbɛn ka k'i bolo ni baduwaw t'i bolo nin bɛɛ ye fu ye bi jeune joli nin biselen b'an kun na k'an to nin na dangadenw tɛna dɔgɔya caman yɛrɛ Gidi kɔni ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni Ala ye se kɛ ne ye n m'a fɔ Ala ɲinɛ ma dɛ ni Ala ye se kɛ n ye ka film tourner Gidi tɔgɔ la wallahi o de bɛ ne kɔnɔ k'a tɔgɔ da la vie de ne ali sisan ali ne ma Gidi ka parcours bɛɛ ta n fa ali ni ko k'i bɛ Gidi ka parcours dɔw ta a ye ɲani mun kɛ ka sɛgɛn mun kɛ anw y'an sigi ka baro dɔw lamɛn dɔrɔn wallahi Gidi ka baro dɔw an kasira cɛ kungo mɔgɔ bɛ se ka nin ɲani kɛ yan effectivement donc doit faire kuma na ko effectivement ko ni an fara vie lajɛ i bɛ k'a fɔ ko a ye vie gɛlɛnw tɛmɛ mais ko ale ma min faamu ko don o don ni kuma bɛ fɔ a ma ko on dirait ko o de bɛ dɔ fara a kan donc je crois que ça yɔrɔ o kan k'anw nisɔndiya quoi ça nous réjouit déjà parce que là dɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ ko ni kuma bɛ ka fɔ i ma i b'i tɛgɛ fila da i bɛ décourager i b'a fɔ quoi mais o ma ne bɛ réussir cogo jumɛn na chaque fois mɔgɔw bɛ k'an kɔrɔfɔ mais dɔw yɛrɛ bɛ jaabili kɛ voilà a ka sira tɛ maa si la mais en réalité i b'a dɔn Gidi fɛn dɔ b'a la n'o bɛ mɔgɔ la i sigi man di quoi il est déterministe c'est-à-dire
il est déterminé quoi. Il est engagé. Engagé, très bien. N'allez n'y si fait mima. Non ni joye, il va donc y jouer romani. Ça dit, où est tu vas regarder les ouais. Allez flâner n'allez n'y si fait ma. Non il bibouindi. C'est pourquoi Guéléan nous, ama Guéléan nous doit effectivement, parce que on nous est bien baralani ou communication, journalisme. Mais auparavant, on a tout des fois. Allez que journaliste de où, après animateur de où, après communicant de où. Parce que il s'est promené avec sa petite radio, comme reprêché. Mais imaginez, est-ce que bien à l'époque là, est-ce que non on a beaucoup bien même le yao. Mais imaginez pendant tous ces temps, à Seraka au Capou Befranchi, à la radio ni. C'est pourquoi on a dominé thé à témin donc quoi. Avec son don, avec comment don. Donc baraté non até. Ce qu'on aime c'est qu'à faudron, c'est comme bien reconnu bibina, ni 21e siècle na, am c'est qu'à faut am ala des fous. Voilà, am ala des fous. Donc je crois que à partir de ni jamuka minute biswa on a soro, amene sona wara fona soro keneka. Sabla angania kan keneka, kenengani ali de kama. Ni mato mau fona pseka wakili. C'est comme que Haïdra donne toujours. Peut-être minu ta don ou bien minu rebe kangina Haïdra ka barao ko minu rebe kangina ko Haïdra kununa mana bilama kasika hakilna jigi ko ofanala. C'est pourquoi aujourd'hui cette émission elle est dédiée au guide et à ses réalisations également. Donc vous donc pas mal. Nous on veut rire aujourd'hui. Parce que là c'est un jour bi belebele ka do nete galon tigabi. Nete faka galon rere tigabi. Bi belebele ka do. D'accord. Mais tiens no fo. Fitir wale amaine. Fitir do de fleni atara karamoko ke fi no ko karamoko. Me fe ga blakata Espagne. Ni ne konsira Espagne. Karamoko ni ko fe mo ki. Ko karamoko ni ne konsira Espagne. Karamoko ni ko fe ne bo ki. D'accord. Karamoko de fleni karamoko do ke che karamoko aga keta ubeke che tara Espagne. Ase Espagne do rai bara soro Espagne. Che bara soro Espagne abeka bara ke kalo kele kalo fla che nyine na ile du minta karamoko ke abiki ko piscine na karamoko ke de fleka wule allo ay karamoko ke ay telephone ta ko allo jondo ko karamoko ke de do muye do kiye ka fura odi ma ga se Espagne ne de do do jabira ma do be Espagne ko awo karamoko be Espagne ere ma fo ko do jabira wa o mesema ne ga do ne de ga do ay de ga do ni ne ga do jabira kana ne wele bile ne karamoko ko ayire ma fam de iko ne ka do kiye ne ka fura odi ma ni ne o ke ni sera Espagne ki be ko do ke akoko karamoko kana ne wele ngi ga bonga linika karamoko ko okay problem tala jibe yoro ni mi koloshala mi mogosa ako karamoko ne refle ni eri na mega ko Espagne jilaw asira ka appel ticket abiki ko Espagne jila abiki ko Espagne jila afla gi kuntu no dorana na bo pongoro jigoro mais attends mais abes no là kabo Espagne ana restaurant ga pongoro jigoro Karamoko kalite galonti ga fara. Nete galonti ga karamoko. Donc Espagne pour le martini Espagne tie. Ah, ibado ko Sadio. Ibado ko refleni e ko ga di karamoko yoro eto kalama. Parce que refleni e be en chifina ka ko émission de ke. Bon chifina ka dun karamoko ka fait téléso chifina ka otea. C'est ça. Ni tara docteur sola chifina ka karamoko ka boulangerie chifina ka aka kala yoro chifina ka. Donc au de là Sifina kaw olu kenema de kadi karamoko Haïdara ay tigere ba fo ko may moto boli juguba may me ko ni ama galon tige were moto boli juguba may bindo de flena be moto boli ko jugu ne go mami na ngo mami be moto boli ko jugu ko na figide ne be moto boli fa de asa ibaya samba boli fo ka shen tige ne ko mami ta a fleka moto funu ga ele gudoro nga benba de fleka affronté ko ramo sa o yoron be la sapeur pompier mo ya ta utara na karamoko ka docteur sola utara le ni ay docteur sola yoro mina doro docteur muso nana ibado luka en ko jugu ko ne ba ma jugu ya koni ka be kuma yoro mi shishi don borada u fleka deni opéré jakarta jolemba kalpie kan deni kono subhanallah nyoro okera leçon ale maula kerama ala ka sidani karamoko amina rabbi ya rabbi ala 68 ans ala ka 80 farauka amina rabbi ala amina rabbi amina ala ka jugu malo ay dogo ya rabbi amina karamoko sarata ambulo ko nyafo ma fa ala nyina made dogono pama
ne donna nataw la ne bɛ film bɔ karamɔgɔ tɔgɔ la. Donc o de ye projet ba ye. O de ye ne ka projet ba ye. Sinon est-ce que fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ kɛra ye sa o. Foyi ma k'a ye. Foyi ma k'a ye fɔlɔ. Karamɔgɔ de ye fɛn bɛɛ kan anw ye. Karamɔgɔ sara t'an bolo ni Ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ tɛ se k'a sara o. Donc Ala ka sara kɛ a ka soba ye. Amina ani a ka harijinɛ daba yɛlɛ a ye. Ya Rabbi, ya Rabbi. Je suis dans mon paradis, tu es dans ton tombeau. Eh Allah. Tombeau yɔrɔ dɔ ye Ala k'an kisi o tɔɔrɔ. Merci beaucoup. Donc on a pas mal, je crois que un régalé Doni. C'est ça un peu l'objectif. Kasi ka rappel Doni fana kɛ, kasi ka national fana sɔrɔ kɛnɛ kan. Sabula san 68 o tɛ san 18 ye dɛ. O tɛ san 28 ye. Donc fɛn baw tɛmɛna. Donc bibi in na n'a fɔra ko anw sigilen b'ale de suma la. O ye kunnawolo ye anw yɛrɛ fana ma, o ye kunnadiyaba de y'anw fana ma. Anw ɲɔgɔnya camanba de bɛ yen u bɛ k'a ɲini ka gɛrɛ karamɔgɔ sur fila yɛrɛ ou bien n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi ka gɛrɛ karamɔgɔ ka denbaya la walima ka gɛrɛ karamɔgɔ yɛrɛ dɔn ani mɔgɔ minnu ka surun voilà mais Ala ye chance d'anw ma an bɛ karamɔgɔ baarayɔrɔ la fɛn o fɛn an ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ye ça c'est un privilège donc an bɛ Ala fo o la ka sɔrɔ ka duwawu caman kɛ hali bi san 68 Ala ka o caman kalifa la amin Ala ka o caman kalifa la baarayɔrɔ hali bi a jantolen banna hali bi dɛ nka n b'a dɔn don na nataw la fana caman fana bɛna fara kow kan o de y'a ka hamina ko yɛrɛ fana ye sabula i y'a fɔ cogo min na sifinnakaw ka d'a ye kosɛbɛ a bɛ to ka sifinnakaw nadiya kosɛbɛ a bɛ to k'an yɛrɛ wele o la a ka kuma dɔ la a ko ko Alasaji ye manamana mɔgɔ yɛrɛ de ye a bɛ to k'an yɛrɛ wele dibi la ka to ka nadiya kuma bɛɛ donc je crois que an b'a fo hali bi an bɛ Ala de fo an bɛ duwawu caman kɛ an fa ye alors monsieur Kali je crois que an fɔ cogo min na jamukan a bɛna sa a cɛmancɛ la an kan ka maa wɛrɛw fana wele ka na ka se ka an nisɔndiya kɛnɛ kan je crois que ni o fana tɛmɛna an ye dasumusumuni min kɛ dugu kɔnɔna na ka taa maaw sɔrɔ u ka baarayɔrɔw la ani dugu kɔnɔnaw na olu minnu ye sifinnakaw ye ayiwa hakilina min b'u la an fa la ani an karamɔgɔ la baara ɲuman minnu kɛra a fɛ kabini lawale fo ka na bila bi la mais kuma dɔw fara micro trottoir in kɔnɔ a bɛ mɔgɔ hakili wasiwasi dɔɔni dɔw ye kuma dɔw fɔ c'est vraiment émouvant quoi c'est vraiment émouvant mais ni Ala sɔnna ma an bɛɛ bɛ jɛ ka jɛmukan in ka ja ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ nka yan'o cɛ Kali e bɛ se ka dakuɲɛ laban jumɛn b'i bolo hali bi ka ɲɛsin an fa an karamɔgɔ ka wulikajɔw ka sabu kɛ ka sanga ni a ka nin san 68 ye ka sanga n'a ka san 68 ye mɔgɔ bɛ dɔ de fɔ ale ka ko la c'est ça mɔgɔ si tɛ se k'ale ka ko fɔ ka ban c'est ça parce que karamɔgɔ ka hɔn mɔgɔ caman b'o de ye karamɔgɔ ka fɔnisiriya ye quoi c'est ça non ne bɛ karamɔgɔ ka hakilina laɲini quoi o de la ne ye sɛbɛnni dɔ k'a kan ne n bɛ ka livre dɔ sɛbɛn a kan livre in yɛrɛ préface yɛrɛ la c'est à dire n'o ye kuma daminɛ ye n ko karamɔgɔ kuma min bɛ ka bɔ ne ka sɛbɛnni in kɔnɔ d'accord a dɔn kuma in bɛ ka bɔ dusukun de la wa n kelen bɛ ka bigi min bɛ ka sɛbɛn n'o ye kalimu ye o kalimu in ye ne dusukun yɔrɔ n'i ye sɔn lajɛ sɔn bɛ tan de donc n ko sɔn ninnu n kɛn bɛ k'o de kɛ n ka bigi ye wa n kɛn bɛ ka n joli de kɛ sɔn boîte in kɔnɔ pour que ka se ka n ka kuma in sɛbɛn parce que ma fɛn dɔ ye n bɛ se ka fɛn min n'a comparer ka n ka sɛbɛnni kɛ munna parce que ne ma ale ye ma kanu c'est à dire ma bila yɔrɔ sɔrɔ kanu in na quoi donc ne ye min ye dɔrɔn joli min bɛ ne yɛrɛ la dɛ karamɔgɔ joli yɛrɛ de bɛ ne la a tɛ tɛmɛ o kan a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ Kali ye karamɔgɔ jeli ya Rabbi parce que n y'o de ye quoi c'est à dire sɛbɛnni daminɛ la n y'o de fɔ o de la n ko sɛbɛnni kɔnɔ tuguni n ko il est le plus grand capitaine de tous les temps et de tous les peuples voilà c'est à dire capitaine ye mɔgɔ de ye sɔrɔdasi de ye sɔrɔdasi min bɛ contact la ni mɔgɔw ni sɔrɔdasi tiɲɔgɔnw ye quoi parce que général filɛ général ni sɔrɔdasi tɔw cɛ ka jan e m'a ye hali b'a ye sɔrɔdasi de ka capitaine de ka ko ka ca kosɛbɛ n'est-ce pas donc n ko capitaine don mun na parce que population jigi y'ale de ye karamɔgɔ de fɛ yen une fois ne taara salon kɔnɔ ne ye kɔlɔsili kɛ je pris une note sɛbɛnni de ka di ne ye kosɛbɛ n bɛ ka note ta mɔgɔ hakɛ min nana a bɛ ka mɔgɔw reçoit mɔgɔ hakɛ min reçoit dun a don ne ye mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 23 ne sera k'o de reçoit mais ne donna 14 heures de ça c'est la mi-journée déjà
ne sera mi reçoit. Et puis il y a sur dossier mon bas tabali quand c'est trop. Donc au cours c'est un capitaine de dos mi me ka mogo reçoit avec un mogo lame. Be kungo be fa yana. Mais ibi reyininga mogo kelenga ni beke. Hal na so ite ka fen kuyi ku lame dama c'est un problème. O ka jugu hakli mo ko jugu. Kuma c'est-à-dire kuma boro chama abi hakli segen ko jugu. O la ni formation ngi ba ni kala formation dro ni mati dayti la fia. C'est ça. N'est-ce pas? Parce qu'il sigi mingara ka kuma lame ni ne. Il y a le stress effectivement. Effectivement, karamo bitini. Donc ni asoro ngo c'est le capitaine. Nklala ka foto ngo c'est le guide de la dernière génération sans qui cette génération serait perdue. Ouais. Allez de djelaban blasra bagni. Il est le repère. Ah oui. Ouais. Yaye. Ngo fen kelim pemi ne psika comparer kaka boni karamo yidron. O karamo ware hakildi. Ne lu sa mo de fasabani wono. Na yare hakil na te quoi. C'est-à-dire hakil na mbala la yini mbabunu. No te ne ti fendo do minga buna ni karamo ware. Do rego ko eska bes noko. Je ne pense pas. Ouais. Je ne pense pas. Donc il va y mo kelinga ni beke. Ouais. Il va doko ni do bula mini ni to tikele. C'est ça. Donc nous de fois sabani kono. Ouais. Ngo il est incontournable, inattaquable, intouchable, invincible. Ni tchemitini. Ça dit qu'il faut qu'il y ait fin de karamola. Non, tu sais qu'elle a dégué quoi. Non. Qu'il faut qu'il y ait fin de kala. Il reste qu'un de deux. Parce qu'il va jeter mine. Et bien, quand il y a karamola, ala bi klaka tan faraka mimi ke bunye yitukuni. Et bien, on m'a dit que ne famille karamola dro nganye. Karamola dusu jeli nuku juku. Haramadi ara du. Abana. Ibi juguma de taka nya salima. O ba soro ale ni nyuma ne tsikile ne kikono. Bon ni o no danfara do ni mama che fola hara tsika so. Jamais. Ne asoro o danfara de bi karamoni tsoche. Donc c'est l'un des projets phares aujourd'hui Mimbi Bolo. Oui. Kasika ka livre yimbo kan. A livre ngono so feumba kono ni mogo ya kala. C'est-à-dire histoire te ka foko karamo ka histoire o tere. Mais ka fin de fois kan. Femi ni e ya kala. Iba don ni kanu baga yere kumale. Iba don ni ko nyeyini baga yere kumale parce que ça jo kana do gola ni ma nyeyini. C'est ça. Le karamo ko nyeyini. Nya so mo qualité mdo, nya so la yini mbabulu. Ngo hi ni kanu yene dépasser. C'est pourquoi ngo sebeni kono ngo ne ma se ka sebeni ke bigila. Bigi mi ka sebeni ne te ka se ka sebeni. Mais ne be ka ne sera ka fengele mi soro ngo mi se ka sebeni kala o kan son yere de bo. Ketla ka joli saman ka bo ka ke son ngono. Ka sebeni nke. Et puis sebeni be ka ke frobulu nga papier tere. Sebeni mi ka ke yere golo. Yere fargolo golo. Nyo di fense ka da ka sebeni ka kan mi me ngono ka fo. Ouais. Je crois qu'à tes fois quand tu m'y calmes, à tes fois. Bon, au livre préfacé dit. Amad doit connaître. C'est ça. Voilà. Maintenant, moi je veux savoir et quelle inspiration borami ka livre c'est un cramola. Un cramola. Il y a faut que na seben de kadni. Maintenant ni nyayinu ke ni nyayinu ke forcément bi ke seben ngala. C'est clair. Donc maintenant ni seben nga ah oui pourtant est-ce que ni livre chama kala cramola kan quoi. Ouais. Mais est-ce que ne ret fana te seben ka kan. Parce que nous avons livre follow bora mais ne mo kali. OK. Nous que ma vie au campus. D'accord. Mais ne kongo est-ce que nous te cramota yara wa sur aller bora aller sabene me bula mais ma se ka étudier à éditer follow quoi. Donc nagli na munye ngi jonga sabene nga kramo ware tabo. Ni ya fanga soro nga sabene ga kan. Ni sabene qualité fla de ke kramo kan. A sabene follow oui aka histoire. Sabene flana oui akanu mi yere be ni diskuna parce que ni nyamba la chukumina kanu me ne diskuna chukumina. Maoro be munu taka chukuneta. C'est ça. Donc non et pourtant ni ninke avec kanu mago nati. Kele flana fana avec kuma kela lafia. Fla sabana avec wajulu kela munu be nu be ka wajulu ke. Nu be fe ka fendo fo karamo kan. Abu deme nu ya kala nintiki ne fo karamo kan. Or la me fe ka exception ke. OK. Ma chama kuma na ka ma chama sebeni ka kan. Mais ne ka sebeni mi fe ka ke nyote. Donc et ka sebeni et ka livre ni abesena ni ka ngabo karamo kan. Ça va être quelque chose mignonnement de liga ke en faille. Mignonnement de liga seben parce que e be ka dun a wo misani bedi la. Parce que etara fu asun de koro ka ta tayino ka sebeni ka kan. Noko be fen ka noko bula. Fen ni mogote min do ala ko o bekala. Donc ça veut dire que ni ala sonama amba fe ka o dondon domina ni livre mi akanga bo wati mi na barabe roju mena dakunye klina ikase ko fo jona pour que anga se ka na ala sonama ang me fe ka recueil yere boka beni anniversaire yere joy ka di anniversaire yere keneka mais malheureusement
ko fɛngɛ cogo parce que i b'a dɔn mɔgɔ b'a ta la ala fana b'a ta la et comme on le dit c'est le fond qui manque les moyens donc en réalité fond de y'an jɛ dɔɔni sinon a tun bɛ bɔ ka kɔn bi ye an tun bɛna ni livre yɛrɛ de ye tabali kan bi mais ni promesse ye ni ala sɔnna ma an m'an sigi ka peut-être i n'a fɔ dɛmɛ ta fanfɛla la voilà ni ala sɔnna ma an m'an sigi ka waati surunin kɔnɔ n'a bɔra an bɛna wala bɔ a kalama ni ala sɔnna ma inchallah. Ok, donc rapidement on va fermer ce chapitre avec Dogono Pama rapidement yala an ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ne bɛ mun fɔ dɔrɔn ala ka Sadio mais kana nkalon tigɛ dɛ ayi ne tɛ nkalon tigɛ Sadio yarabi ala ka émission ala k'a taa ɲɛ ni émission min tiɲɛ yɛrɛ la ni gouvernement yɛrɛ kan k'i wele ni anw jeunes ka ɲɛtaga émission de très bien ni émission Mali kɔnɔ ka émission fila tɛ ni émission ɲɔgɔn tɛ mun bɛ anw sifinnakaw concerné ta nɔgɔ t'a la dan tabali kan ne m'a ɲɔgɔn ye très bien ala ka sija ni kɛnɛya n bɛ profiter ka karamɔgɔ ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ya rabbi ala san caman an kɛnɛ kan na ya rabbi amin ala k'o dugawu minɛ merci infiniment alors avec peut-être la permission de Adama Salia Coulibaly peut-être on va voir avec ce groupe de comédiens n'a sɔrɔ n'u labɛnnen don an ka wele u fana ka na an ɲɛnajɛ ka na an nisɔndiya kɛnɛ ka yan nɔ an b'aw hakili jigin k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan o de ye an fa an karamɔgɔ Seydi Cherifu Sumani Madani Hayidara ale ka san 68 o ɲɛɲɛli baaraw an b'o o de kɛnɛ kan min b'a to an bɛ se ka tasibila kɛ cogo min na k'a ɲɛsin a ma anw sifinnakaw mina anw fana jɔyɔrɔ ye o de ye ka a ɲɛsin an fa ma sabula émission in bɛ kuma sifinnakaw bɛɛ de tɔgɔ la Mali la bi donc sifinnakaw bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ ko joyeux anniversaire alors rapidement venez oh a kɛra cogo di cɛ ye n bila dara la surɔ mais i bɛ mɔgɔ wele n bɛ taa n jɔ heure jumɛn ni n tɛ ɲini ka yɛlɛma ka kɛ a ka yɔrɔ dugukolo siɲɛ kelen ayi non o ye zira ye e ta ye sosoro min ye ne sɔrɔ ne b'o dɔn e dara kɛra cɔ ɲi minɛ non kamarima de yɛlɛ kabi non an yira diɲɛ la tuguni an yira a ka harabu an yira sigida musobadu bɛɛ non o don kamarima de yɛlɛ wa ne ba bɛ n dɔn e bɛ n dɔn tɔgɔ bɛ la fɔlɔ ko gabizɛ ko gabizɛ i bɛ ala minɛ ka tugu i bi non caméra tɛmɛ ne ba non kani yɛrɛ kɛ wantɛrɛ caméra lajɛ haramu kani yɛrɛ kɛ wantɛrɛ quoi ni cɛ ni sigidala maa bɛɛ tigɛlen don nin na sigadala maa bɛɛ a bɛɛ caméra bɛ k'i ɲini caméra bɛ k'i ɲini kamara bɛ ka ɲini kɛ n'i den cɛla kamara bɛ ɲini ne ba i b'i yɛrɛ tɔni bolo dɔrɔn i b'i wɔrɔ k'i kɛ jan tɛrɛ a ka haramu Assalamu alaikum. Alaikum salam. Tala barakatu. Somɔgɔw dun. An faw ka kɛnɛ. Bɛɛ ka kɛnɛ. An baw dun. Bien. Kɔrɔw ka kɛnɛ. Bɛɛ ka kɛnɛ. Bamusow dun. Bien. An mɔkɛw. Bɛɛ ka kɛnɛ. Kɔri basi t'u la. Bien. Kɔrɔkɛdenw dun. Bien. Kɔrɔkɛ musomanw. Bien. Kɔri basi t'u la. Bɛɛ ka kɛnɛ. An ba. Ba. A kɛra tile fila ye dɛ. Dɔnni. An sigiɲɔgɔnw dun. Ba. Sigiɲɔgɔnw ka kɛnɛ. Bien. Sigiɲɔgɔn faw dun. I ka foli n ka jan dɛ. Sigiɲɔgɔn baw. A bɛ kɛ cogo di? Ne b'a dɔn parce que a fɔra ne ɲɛna ko ni ne bɛ tɛmɛ maa na dɔrɔn ne ka maa de fo. K'o de ye maa ɲumanya ye. Non e maa ɲɛnama ye. An ka sirifɛkɛ y'an deli o de la. Nkɛ awɔ a bɛ kɛ cogo di. Donc aw ka foli tɛ kun donc a tɛ jɔ quoi. An ka foli tɛ jɔ dɛ foli yɛrɛ de man ka jɔ. n ka cɛ e bɛ mun na. n bɛ mun na n ko na n bɛ foli de la. n yɛrɛ n dabali banni kɛ n parili na dɛ nin fana ye san jumɛn ye bi. n ka cɛ fɔ ne ma ko système wɛntɛrɛ wayi. awɔ mais e yɛrɛ tɛ dusumɛ ko kalama. dusumɛ wa. anniversaire bɛ yen bi. jɔn anniversaire. a kɔnte. a Seyid Sherif Usman Madan Hayidara o ye joli ye. silamɛya jɔsen o dafalen o bɛ cɛ jumɛn o bɛ hakili cɛ jumɛn na. Hayidara. Assalamu alaikum. Cɛ aw jɔlen bɛ yan dɛ a ka di kɔni. n ka cɛ e b'a dɔn kuma min bɛ yan. ko nin de ko Hayidara ka anniversaire bɛ yen bi. i ya bani. ya bani. sirifikɛ. sirifikɛ. di yɛrɛ de don palais de sport la.
cɛ nana a nana kana denmisɛnninw jogo don maakɔrɔba furucɛ furumuso ko b'a kɛra surtout an denmisɛnninw yɛrɛ kana kasi ta a ma se kasi ma n ka cɛ an ka taa palais la min na y'a bani mɔgɔw ma k'a fɛ ko wɛrɛ kama u kan ka k'a fɛ jogo ko in kama mɛnɛ ka da mun kan wallahi adamaden n'i jogo ɲɛna i t'o kɛ mɔgɔ ko i b'o k'i yɛrɛ de o tuma a ye to an ka taa palais de sport la an ka taa bani ka anniversaire ɲɛnɛmaya k'a yira diɲɛ mɔgɔ la e bɛ ka taa palais de sport la an bɛna taa majamukan jumɛn fɔ bani les 12 mai Serifu Bangina Serifu Bangina les 12 mai Serifu wallahi les 12 mai Bani Bangina les 12 mai Serifu Bangina Bani Bangedo ali bagandenw ma sɔn ka chimi wallahi kumana ne malera ma kete aiwa ame ne kuno Serifu la yɛlɛ bilo mɔgɔ ye d'accord i ɲɛsi caméra la voilà donc an bɛ foli lase Ansaru cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ko Haidara an b'u bɛɛ lajɛlen fo très bien aiwa donc nin tun ye sketch kungurunin ka silamɛw la nisɔndiya d'accord o kumana an bɛ sira ɲini merci ala ka sijani kɛnɛ d'aw ma Yelebougou merci beaucoup à très bientôt bonne chance à vous très bien voilà merci beaucoup à notre réalisateur Adama Salia Koulibaly avec Mariam merci beaucoup. Alors, Djamoukan, il y a une rubrique aménacée au Mans. Juste, on va regarder quelques extraits. Il y a un Djamoukan d'Atugou. Donc, on a Nobla Flola Diafolo, un Mafolo Minumiga, Dukona, Uluka Hakina mi, Uli Mindo Ankaramola, Kabini Kunufobi, ou Chamoka Hakina Tadi, Anga Doulame, Anga Seka, Chaman Fana Famu, Adoya Jirakafoku, Karamoko, Kununamana Bilama. Ko alibi abina fo abe kunni la ko sabla alibi o ceseri kelene do et puis alibi abe ka dinew do nyokona dine mabo dine la ale bolo chifna ka surtout alibi ko chifna ko kwana ina fo dogona pama mi fo anga o do la de juste après am ñon so soni gidi noye anfa anga shirfike noye Seydou Ousmane Madani Haidara antiseka andado akakuma bela jilinka be fo ka ban parce que hali n'a danna télé kelen ma ay barake mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ personnel mun b'a bolo ne t'a da dɔn dɛ ne t'a da dɔn mais n b'a dɔn dɔ b'a kɔnɔ bon a ye caman bɔ chômage la hali n'a danna nin na état yɛrɛ kan ka a décorer don o don parce que a ye état de dɛmɛ u ka baara la parce que a ye denmisɛnninw bɔ carré kɔnɔ sigili ani manamanakan fɔli caman na parce que n'i y'a ye i b'i sigi ka thé wuli c'est que baara de t'i la. Bon, a ye dɔgɔtɔrɔsow dayɛlɛ o ye développement di o kɔfɛ a ye bankuw dayɛlɛ n b'a ka fɛn dɔn n delila ka taa ka banque la kan to commercial la k'a fɔ k'u ka n'u ka compte da la anw fɛ yen nɔ u k'u ka wari bila anw fɛ yen parce que banque bɛ kɛ banque kɔnɔ bon a n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ fɔ o de ma création d'emploi Chirifike y'o kɛ a y'o kɛ ka jamana yɛrɛ de dɛmɛ a ka baara la parce que a ye nin développement fɔlɔ de diɲɛ kɔnɔ développement bɛ daminɛ ka baara di an ka denmisɛnninw de ma a y'o kɛ bon an bɛ ala fo ka barika k'a yɛrɛ fo a bɛ ko minnu na bon a k'i jija hali bi a ka dɔ fara a kan kana fɛn bɔ a la kana mɔgɔ kuma lamɛn a k'a ka baara kɛ dɔrɔn n'i bilala mɔgɔ ɲɛ i bɛ se mankan mɛn dɛ o ye hadamaden nature kɛ cogo de don an kɔni bɛ dugawu k'a ye san 68 a ka dɔgɔ dɔw tɛmɛna minnu ye san 100 ni san 200 kɛ yan bon ala ka si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman d'a ma ani silamɛden bɛɛ lajɛlen a ye yɛlɛma caman don an ka denmisɛnninw ka taabolo la o la mara b'a kɔnɔ bon a ye yɛlɛma mun don a la cogo min na parce que ɲɛ b'a la denmisɛnninw bɛɛ kɛra silamɛw bɛ fo bɛ boli ka taa misiri la bon n'a ye mɔgɔw wele waajuli la e ma ye diɲɛ bɛɛ bɛ taa a tɛ wari d'u ma o bon c'est que a bɛ ka kuma mun fɔ i bɛ taa sɔrɔ o de diyar'u ye bon a y'an bɔ ko caman fana na e ma ye denmisɛnnin fitinin bɛ taa layidu ta ya u bɛ taa fɛn mun kɛ yen nɔ baya mun kɛ yen nɔ bon n'i y'a ye i bɛ baya kɛ c'est que tu es convaincu de o de la n'i convaincra i bɛ baya ta bon denmisɛnninw de ka ca k'a kɛ ale ka objectif atteint a bɛ objectif mun nɔfɛ a y'o sɔrɔ dɛ
mais tant que n'i bɛ diɲɛ na a tɛ ban parce que denmisɛnninw ka olu don silamɛya la k'u bila baaraw la ka fɛnw kɛ parce que n'i y'a mɛn jamana n ko jamana bɛ denmisɛnninw de bolo développement bɛ daminɛ denmisɛnnin de la fɔlɔ ale ka politiki ɲɛna o a ye denmisɛnninw bolo don baara la k'u bila silamɛ sira la k'u a diɲɛ kɛcogo ni ka lahara dilan k'a d'u ma a y'o kɛ o bon a ye caman kɛ mais a ka dɔ fara a kan hali bi parce que don o don jeunes bɛ wolo don o don dɔ de bɛ fara jama kan bon ala ye nɔgɔya k'a ye ala ye diɲɛ d'a ma ala ka lahara d'a ma ten ani silamɛden bɛɛ lajɛlen an kɔni b'a ɲini a fɛ a bɛ taabolo min na a ka continuer hali bi a kana sɛgɛn a kana ɲinaba a kana mɔgɔw ka kuma lamɛn dɛ n'a bɛ se ka min kɛ a k'o kɛ mɔgɔw mago bɛ jamana in développement na surtout sifinnakaw walahi an bɛ ala ko an b'o tigi kɔ parce que mɔgɔ y'i dɔgɔnin ta ka bɔ bureau fɛn sokɔnɔna sigili la a tigi sara t'i bolo hali n'a danna e kelen ma bi e mun ye n den e filɛ ne bi ka nansɔngɔnin bɛ sɔrɔ i bɛ taa di denbaya ma e kelen tɛ a ma e kelen ta o a ye e ta k'i muso ta k'i denw ta k'i somɔgɔw bɛ ta hali bɛ to ka 200 di an minnu ma o bɛɛ bɛ bɔ o wari in de la o bon i kana mɔgɔ lajɛ mais mɔgɔ minnu b'a kɔ i b'o de lajɛ bon n'a ye mɔgɔ kelen ta baara la c'est comme si a ye famille bɛɛ de ta baara la mɔgɔ tɛ k'o yɔrɔ de jateminɛ o de la hali n'i bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔ kun i k'a lajɛ mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ mɔgɔ joli b'ale karisa kɔfɛ karisa bɛ ka mɔgɔ joli de ta en charge o bɛɛ de jateminɛ yanni ka kojugu kɛ adamaden na bon n'an hakili taara ni bɛɛ y'a kɛ Ayidara y'a kɛ cogoya min na bi walahi jamana bɛ bɔ nɔgɔ la bon ne b'a ɲini a fɛ hali bi a ye caman kɛ dɛ hali ni y'a ye haut conseil la a bilala a ɲɛmaya la a ye ko dɔ de kɛ o mɔgɔ tɛ bila ɲɛmaya la gansan nɔ bon an b'a ɲini a fɛ hali bi a tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen mɔgɔ tɔgɔ fɔ man ne kamera la a ka t'u nɔfɛ a k'u fara a yɛrɛ kan u ka don dɔ kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra hali autorité denmisɛnnin minnu bɛ fanga na bi u bɛ content parce que u bɛ jigiyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la u bɛ jigisɛmɛyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la an ko a ma joyeux anniversaire gâteau ya kelen kana dun kan to dɛ Sidibelakaw aw kana gâteau dun kan to dɛ bon a joyeux anniversaire ala k'a to ni ɲɔgɔnna caman caman an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Seydi Usmane Sherifa Ayidara ka ko depuis an fitini fo ka na se an bɛ wagati min na an ma kɛ mɔgɔkɔrɔba ye fɔlɔ mais toujours an bɛ sifinya hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ a ka anniversaire la n'o ye 12 mai ka d'a kan Ayidara jɔyɔrɔ ka bon diinɛ na kosɛbɛ kosɛbɛ depuis an donna diinɛ la ka se bi ma an ye kuma minnu mɛn an ye fɛn minnu ye vraiment o b'a jira k'a fɔ Ayidara jɔyɔrɔ ka bon diinɛ kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de o hukumu kɔnɔ anw nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ Ayidara ka anniversaire ko la ka d'a kan anw ka société tigi o ye PDG Mamadu Faruta ye anw bɛɛ de b'ale kɔ n'ale nisɔndiyara ko o ko la anw tugulen b'ale kɔ Ayidara lamɛnni a ka wajulu hukumu kɔnɔna la ne kɔni b'a fɔ jɔyɔrɔba de b'a la ka d'a kan an bɛ fɛn o fɛn mɛn a da o de ye adamadenya jogo dilanni ye ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnna silamɛya ma donc o hukumu kɔnɔna la mɔgɔ mɔgɔ ka kuma ye o fɛn ninnu ye an kɔni b'a fɔ tare o ye fɛnba de ye jamana yɛrɛ ma anw nisɔndiyalen don a ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ tanu bɛ ala ye tanu b'a ka kɛrɛba ye kisi nɛɛma b'a ye an bɛ Ayidara fo k'a barika da ala ka si caman d'an ma. Voilà, donc rapidement en 2 minutes, 1 minute 55 secondes, 1 minute, bon les deux, on va juste faire, on va commenter hein, ces témoignages. Awi mune famuni na kafo ankaramogo ay wulika jom nke machama yara kafo ku ulutseka kuma halibi ulutseka kuma kasia dana. Alors, quelques mots. Déjà yo de fois tseka kuma migro di masima ka kuma karamogo ka wasa ka kuma ka bango tseka ke parce que ni ay doni ni karamogo ka kula doro ka bago do parce que tamache dama be karamogo la iba don atikoro karamogo tikoro parce que giringa jomi ngano ka ma demni kunu amba yo ali sabo clinique karamogo wajulu ke 2 heures ma do la donc koro iba korchugo chuga be continuer iba tseka tala donc iba yi ça dit kuma be dimini ba la nga barake ala kanu mimbala ala kanu do de be faraka dungu amago ba ala ka se degré na la yini mbala ko ko sabati donc la ni ko kibi kuma di mo ma ka feno fo karamogo ka do ça dit iba yi yere ka micro kono sa ibaro iye mo ka kuma yi ça dit beñe bi fendo la la quoi et puis do yere ka foko aller chifina kay mais en même temps aller foloni
kununi bite kele ale kun be barayɔrɔ min na ale kun be fo facturation ni fɛnw kɛ nka bi ale kɛra chef d'entreprise ye a kɛra yɛrɛ ka entreprise fana ɲɛmaba ye a yɛrɛ ka yɔrɔ dayɛlɛ vraiment ko hali bi n'ale ye karamɔgɔ lamɛn a ka wajulu la ko o be dɔ de fara ale ka limaniya kan ka taa fɛ donc vraiment ça c'est des choses nin tɛ fɔ bɛɛ ye nin tɛ fɔ bɛɛ ma dɔgɔnɔ pama rapidement bon ne kɔni ne yɛrɛ ye remarque min kɛ o kelen de don kunun ko karamɔgɔ ye bi karamɔgɔ c'est la même chose aw fulaw ko ten n'an ka ɲɛ aw ma ka fulakan fɔ fulaw ko fu gɔtɔ sanba denba fu gɔtɔ donc karamɔgɔ n'a pas changé karamɔgɔ ni mun ma fara a kan d'accord bɔ a la ok donc on va lancer encore le deuxième extrait le deuxième micro-trottoir. On va regarder ça justement parce que ça va de dos. On be fana lajɛ n'an ka samana lajɛ olu fana ye min fɔ sabula n'i y'a ye an ye nin kɛ kɔrɔ de b'a la an k'o fana lajɛ juste après. Alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka barika da ka sɔli kira kan alayhi salatu wasalam ka sangana fa a n'a ɲɛ jɔyɔrɔ a n'an ka ɲɛmɔgɔ diinɛ sira kan ani an ka misaliya ɲuman ta yɔrɔ ka anniversaire hukumu kɔnɔna ye. An bɛ Ala fo ka barika da o la kosɛbɛ ka ɲini Ala fɛ Ala mun ye ɲinan san cɛkɔrɔba san kɛ san 68 ye an bɛ Ala tala deli Ala ko o ɲɔgɔnna caman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛya kɔnɔ Ala k'o d'an ma hali bi a bɛ k'an bilasira ni diinɛ mun ye Ala k'o d'an ma ni o kɛnɛya ye n'o dɔnni n'o faamu ɲuman ye bi kɔni alhamdulillah an ɲagarilen don an sewalen don an kɔntannen don k'a ye k'a fɔ ni cɛba in dan t'a la ale de kɛra sababu ye n'a ka laseliw ye ka anw denmisɛnninw bi k'an bilasira ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ d'o ma misali la ne Cheikh Abdul Kader Sisoko alhamdulillah Ala ye ne garisɛgɛ bi n ka kɛ société tigi ye ka tila ka kɛ société ɲɛmɔgɔ ye o ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na n ye misali caman ta an ka cɛkɔrɔba kan misali fɔlɔ ye jumɛn a ka sabali a n'a ka muɲu a n'a bɛ laseliw la a bɛ jija ni cɛsiri min ɲini an fɛ vraiment ne y'o misali ɲuman sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba fɛ donc bi bi n'an ka société kɔnɔ alhamdulillah bɛɛ bɛ nisɔndiya ne yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya ye n ye denmisɛnnin ye mais ni Ala ni cɛkɔrɔba ka laseliw barika la n filɛ ne ka kɛ mɔgɔ tilennen n filɛ ne ka kɛ mɔgɔ ladiri ye fo facture signé papier yɛlɛma ne y'o bɔ n ka société kɔnɔ pep o tɛ ne fɛ yan donc cɛkɔrɔba in a tɛ ne dɔn nka ne ni ɲɔgɔnna caman a ye anw dɛmɛ ni Ala n'a ka laseliw ye diinɛ sira kan adamadenya taabolo ɲuman sira kan a ye ne ni ɲɔgɔnna caman dɛmɛ mun kosɔn an bɛ se ka jija ta mun kosɔn an bɛ se ka k'an yɛrɛ ka sɔrɔ an ma sigi mɔgɔ la donc o cɛkɔrɔba célébrer bi ne bolo o kan ka kɛ n'o ma kɛ an b'a fɔ k'an ye fitiriwaleya kɛ donc cɛkɔrɔba in alhamdulillah an b'a célébrer bi ka ɲagari n'a ka anniversaire ye ka duwawu ɲini ka duwawu k'a ye Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka labanko ɲuman d'a ma ni ale ye an b'a ɲini Ala fɛ ka ɲini kira fɛ Ala ka kɛ kira kama ni ale yɛrɛ ye a ka cɛsiri ni jija minnu kɛ Ala ka k'o kama basigi Ala k'o don Mali kɔnɔ ne b'o de fɔ n ka kumaw kɔnɔna na kuma bɛɛ n ka barosɔn fɛ ni n terikɛw n ko Ala ye fɛn dɔ di Mali ma ka dan cɛkɔrɔba bɛ ka misaliya ɲuman min yira an na ni mawuludu kɛli ye mawuludu in dɔrɔn kan ka kɛ sababu ye ka Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ne ka laɲini ye bi Ala k'o kɛ maliyɛn silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka jɛ u ka tugu cɛkɔrɔba in na a Seydi Sherif Usman Madan Haidara u ka fara ɲɔgɔn kan u ka mawuludu kɛ mawuluduba kelen pour que a ka se ka kɛ référence nationale ni internationale ye parce que n'i ye jateminɛ kɛ mawuludu bɛ fêter Mali kɔnɔ cogo min na a ka dɔn ko diɲɛ jamana caman a bɛ fêter o cogo la ten ne bolo mawuludu kan ka kɛ sababu ye ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen silamɛ fara minnu tɛ silamɛ ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka don da kelen fɛ ka tugu cɛkɔrɔba in na walasa silamɛya hali bi a ka bonya a ka barika sɔrɔ a ka taa yɔrɔ jan silamɛ denmisɛnninw bɛ sabati cogo min na parce que ni an ka société jateminɛ bi a tiɲɛna ni Ala ni cɛkɔrɔba ka wuli ka jɔ tɛ anw yɛrɛ ɲɔgɔnnaw bɛ sigi k'an bɛ kuma caméra la yɔrɔ min na c'est compliqué an bɛ kuma fɛn wɛrɛ de la mais diinɛ kuma la an tɛ fɛn fɔ o la quoi adamadenya taabolo ɲuman na an tɛ fɛn fɔ o la alhamdulillah barika cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba ka baara belebeleba dɔ bɛ yen nɔ n'o ye sɛrifula kereli ye alhamdulillah a y'an bilasira
ni émission dɔ bɛ k'a kɔnɔ n'o sigilen don kɛrɛnkɛrɛnna denmisɛnninw tɔgɔ la n'o ye jeunesse et développement ye an b'a ye an ɲɔgɔnna denmisɛnnin caman de bɛ bɔ k'u hakilinaw yira u bɛ se mun na k'o yira u bɛ se ka mun k'u yɛrɛ ye k'o yira u bɛ se ka mun kɛ jamana ye k'o yira an denmisɛnnin caman bɛ yen bi ala n'o sababu la bɛɛ sera ka cisiri ni jija kɛ ka mɔgɔw ta baara la c'est-à-dire ka mɔgɔw sara kalo kɔnɔna na je pense ni fɛn bɛ yen bi ka fo o yɔrɔ in kan ka fo kosɛbɛ ka da cɛkɔrɔba ka cɛsiriw kan anw denmisɛnninw y'a faamu an denmisɛnninw y'a minɛ an bɛ ka baara k'a kan fɛnɛ alhamdulillah jeunesse et développement émission in a bɛ ka kɛ sababu ye hali bi denmisɛnninw cɛsiri ka bɛ ka fara denmisɛnninw ka baaraw kan an ka kɛwalew kan vraiment ka foli belebeleba k'a ye o fɛnɛ niveau la quoi. Merci Aure ayi témoignage minnu kɛra vraiment c'est émouvant vraiment an sera yɔrɔ dɔw la olu ye oh là là ne yɛrɛ ye kuma dɔ mɛn kulo la bi vraiment a bɛ mɔgɔ hakili wɔsɔsi dɔɔni quoi nin bɛɛ ye karamɔgɔ ko kelen ye nin bɛɛ ye karamɔgɔ ye dɔw ko ale ko k'ale b'a ɲini karamɔgɔ fɛ hali bi min ka d'ale yɛrɛ ni kun ye bi ni ale b'a fɛ karamɔgɔ ko kɛ o ye diinɛmaw ka se ka bɛn ale de bɛ diinɛmɔgɔw ka silamɛw ka ɲɛmaaba don nka a ka d'ale de ye bi hali bi a y'a kɛ ka tɛmɛ kunun dɛ mais k'a ka d'ale ye hali bi karamɔgɔ ka dɔ fara o kan donc si fana ka don mais nin y'a ye a ye nin hakilina sɔrɔ Hayidara ka d'a ye de wallahi sika foyi t'a la c'est-à-dire i b'a dɔn karamɔgɔ ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ de kɛra bɛn ye quoi ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ de mɔgɔ min ye avion ta ka taa fo Europe Mali kunkanko fɔlɔ la yɔrɔ kɔni mɔgɔ tɛ se ka Mali ko dɔ fɛn na c'est-à-dire karamɔgɔ ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ de ye bɛn ye mais i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de fana bɛn olu ka hɛrɛ de tɛ bɛn na quoi u ka balo yɛrɛ tɛ bɛn na donc la bɛn kuma fɔbagaw tɛ k'o fɛ dɔw banna karamɔgɔ la karamɔgɔ yɛrɛ ka qualité tɛ dɛ bɛn hakilina min b'a bolo dɛ o t'olu arranger donc i b'a ye an b'a fɔ a ɲɛna toujours karamɔgɔ bɛ bɛn de baara la ɔ tɔw fana ka fara kan u ka bɛn baara kɛ ne b'o de ɲini dɔrɔn u ka fara kan u ka bɛn baara kɛ parce que karamɔgɔ ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɛra bɛn baara kɛ c'est important alors est-ce que an bɛ yɛlɛ cogo jumɛn na parce que n'an Hayidara ka don na dɔgɔnɔ Pama i wulila min kama mais dɔgɔnɔ Pama ne b'i dɔn ni min ye 30 secondes ou 1 minute ayi non ne tɛ nkalon tigɛ sa e bɛ fɛ ka ne kɛ nkalontigɛla de ye ne tun bɛ maloya nkalontigɛla ne b'a fɛ k'i kɔrɔbɔ de o ayi non ne tɛ nkalon tigɛ o non ne bɛ nkalon tigɛ n ko ne ye téléphone san chinois ne y'a san Hayidara la 300 ne ye appel kɛ ɲani Segu cɛ appel ma se Segu ne ye n ka mobili ta ko n bɛ taga Segu ne ɲɛ bɛ deux appels en absence la sira fɛ u bɛ ka boli an k'an teliya ka taga. Très bien. Donc rapidement avec le dernier micro-trottoir et Ami Ola, Nyemi Faname Ola, ko an karamɔgɔ ka bi anniversaire hukumu kɔnɔna na ko ale ye misiden fila de faga a ka denbaya kɔnɔ misiden fila a ye misi Ansar tɛ dɛ nka a ye misiden fila de faga k'a yira k'a fɔ ale u ka dɔgɔ ale jɔyɔrɔ la Hayidara ka ko la donc an ka o fana lamɛn juste après. n b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin karamɔgɔ ka san 68 o ye an ma ɲɛnajɛ belebeleba de ye parce que an minnu ye sifinnakaw ye an m'a mɛn koyi an y'a ye de parce que Hayidara ye min kɛ yan'a ka giri ko i k'a kɛ sali ni nin ye fɔlɔ ko adamaden k'i jogo dilan ni jogo dilanla fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ sali b'o kɔnɔ sun b'o kɔnɔ hiji b'o kɔnɔ an denmisɛnninka ninnu ne kɔni b'a fɔ an ka jamana na an kun Hayidara tɔgɔ mɛn an m'a ye nka ala y'an sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ ma an nan'a ye Hayidara ye min kɛ jogoko la a ye maa min bɔ dɔrɔku 10 ni juin na k'a bila silamɛya sira kan ni ala tɛ jɔsi t'a da yɔrɔ dɔn o ka bɔ a la n'a y'i ye tiɲɛni sira kan yan'a k'a kɛ makotojugu ye a b'i lana diina ma k'i bila diina sira kan an b'o dɔn Hayidara la n bi kumalasurunya yɛrɛ f'i ye aw bɛ Hayidara ka san 68 anniversaire kɛ Hayidara ta tɛ koyi an kɔni ye min faamuya an b'a ginta k'an yɛrɛ fɛ ne yɛrɛ misi 2 de faga bi Hayidara mana maa kelen ye a mana sirifula kelen ye a nana diɲɛ de ye a fanga ka bon Mali ma a nana diɲɛ de ye a nana o diɲɛ min ye nisɔndiya ye dan t'a la bɛɛ b'i ta de la i yɛrɛ ye jama ye kɛnɛma o jama min dasi bɛ kɛnɛma nin bɛɛ an y'a wele de sirifi kɛ ka ginta a ye bi ala ye hɛrɛ min k'an ye k'an bɔ sira jugu kan an yɛrɛ minnu filɛ an ye opéra o ye usine-tigiw ye an bɛ jago kɛ gɛlɛyaw b'an sɔrɔ diina sira kan an bɛ taa fɛ a mago t'an ka dɔrɔmɛ na a bɛ wuli k'an dɛmɛ tiɲɛ kan
ala ka sirifikɛ mɛn an kɔrɔ ala ka san caman jira ani sirifikɛ la min tɛ nin ye masa min ye san 68 d'a ma ala ka san 200 d'a ma k'a to kɛnɛya ni hɛrɛ la n bɛ ka n yɛrɛ fɔ ka e ka ne bɔ yen bani ni mɔludi sera taa 26 mars la i bɛ jaabi dɔ sɔrɔ yen Haidara kɔni jɔyɔrɔ kɛra a bɛɛ de ye karamɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ dɔ kɛ ka dɔ to a ma foyi to a ye mɔgɔw dɛmɛ baara sɔrɔ la a b'i lakurasi ka baara kɛ o ti mɔgɔ ka lakale an yɛrɛ taara a fɛ a ye baara de jira an na an yɛrɛ ka usine a ye mɔgɔ 300 de ta Haidara bonya kama barisa a y'o de yira an na o kɔfɛ diina yɛrɛ laseli la e bɛ se ka diina faamuya ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ i bɛ diina faamuya ka sɔrɔ wɔyɔ tɛ an ye nin ye Haidara de ye an m'a ye karamɔgɔ wɛrɛ la an kɔni b'a kɔ fɔ saya ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ne tɔgɔ Adama Samaki ni mécanicien bɛ zone na. Haidara nafa min sera ne ma o ye danaya ani a ka ɲumanya ne bɛ se ka kuma o de kan mɔgɔ bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ olu tɛ juguya ye o y'a ye a b'o de Haidara diya ne ye dɔrɔn k'a fɔ fɛnko don fɛnko tɛ dɛ mɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye ka sɔrɔ tiɲɛ fɔ karisa nin dabila o tɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ jugu ye bon ne Haidara k'o mɔgɔ dɔrɔn de a bɛ min na halisa ala ka baden fara o kan halisa ala ka Haidara yɛrɛ mɛn an kɔrɔ Haidara kanu bɛ ne la o ye n bɛ dugawu de kɛ ala ka si jan di Haidara ma ni kɛnɛya ala k'o d'a ma halisa ala ka dɔ fara Haidara ka ko kan sirifukɛ ka di ne ye kojugu Haidara ka ko n'i y'a fɔ k'i b'a fɔ ka se a dan na i tɛ se k'a fɔ vraiment a nana diɲɛ bɛɛ de kama ka diinɛ lase pour que adamadenw ka lafiya diinɛ nakun fana ye adamadenw ka lafiya de donc ne kɔni bɛ se ka dugawu min kɛ a ko la ala k'a mɛn si la halisa ala k'a to yanni waati dɔ cɛ mɔgɔ mɔgɔ bannen silamɛya ma ala k'a to a ka se ka bɛɛ latubi ka don silamɛya la a ka diinɛ lase a kɛra sababu ye ka hɛrɛ lase jamana ma c'est mɔgɔ mɔgɔ bɛ diinɛ lase k'a ye ko fɔ ko diinɛ nana bɛn ne kama de mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la kira ni mɔgɔ bɛnna cogo min ale yɛrɛ b'o de kelen lase mɔgɔw ma k'a fɔ vraiment diinɛ ma bɔ diinɛ la bɛɛ ka bɛn kelen kan Haidara fana bɛ ko kelen de lase a ka diinɛ lase cogo b'a a to balawu min bɛ jamana kɔnɔ dan bɛ sigi o la ne kɔni ye min faamuya a ka wajuli la o y'o ye donc a kanu kɔni bɛ ne la vraiment ne ni a tɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ mais sinon a kanu bɛ ne la ka se degré min na ala de b'a dɔn ani ne yɛrɛ donc ne kɔni bɛ dugawu kɛ halisa ala ka sijan d'a ma halisa ala ka anniversaire ni caya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an hakili bɛ si min na ka caya ka se hali san 200 ma ala k'o kɛ a ye a ka se ka diinɛ lase ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Voilà. Donc je crois que ni ne kun kɛra aw tulo garijɛgɛ ani aw ɲɛ garijɛgɛ an ye da sumusunu min kɛ dugu kɔnɔna na min b'a to a bɛ se ka caman faamu an fa an karamɔgɔ a ka bangeli la cogo min na ni o ye 12 mai 1955 12 mai 2023 ça fait maintenant 68 ans de règne an bɛ se ka fɔ tantɔ de donc an bɛ se ka fɔ ko ala ka camanba de fara o kan an ka camanba fara o kan ka se san o san an ka ni ɲɔgɔnna jɛmukanw kɛ ka se ka na tasi bila ka a ye cogo min na san o san an ka se ka inspiration kuraw fana sɔrɔ parce que n'an bɛ miiri ale la dɔrɔn an bɛ inspiration ɲɛnamaw de sɔrɔ parce que ne b'a dɔn e ye sɛbɛnnikɛla ye nka e bɛ ka sɛbɛnni min kɛ bɛɛ bɛ ka i apprécier parce que karamɔgɔ ka inspiration ɲɔgɔnna de bɛ kɛ na i la n'est-ce pas donc on va refermer on va carrément en tout cas terminer l'émission ici parce que là jɛmukan kun ye de spécial 12 mai en hommage au guide spirituel des Ansar. Alors rapidement aw ka kuma laban ye jumɛn ye n'ala sɔnna ma an bɛ e yɛrɛ de fo ka wuli ka jɔ ni ka cɛsiri la ka télé bɛɛ fo ka taa directeur la ka jigin a bɛɛ o kɔfɛ an bɛ foli lase an karamɔgɔ yɛrɛ ma ka dugawu k'a ye k'a fɔ a ɲɛna k'a joyeux anniversaire a k'a dɔn an dalen b'a la a joli de bɛ ka marisaya na e yɛrɛ filɛ k'o fɔ an bɛ ka réfléchir comme ale de wa an bɛ kuma comme ale wa an bɛ tɔgɔma i n'a fɔ ale siga foyi tɛ min na parce que a ka ɲinifɛn ye min ye an ka ɲinifɛnw ye c'est clair donc o la an bɛ a ka denbaya bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka golokasigi Cherif Ahmed Tidiane Haidara c'est ça an ka livre fɔlɔ bɔli la o livre présenté la a y'an wele ka versi 2 de d'a ma k'an k'a don k'an ka livre présenté bilahi ani maa tɛ kelen ye o non Haidara ni maa tɛ kelen ye an bɛ Cherif fo a y'an wele ka versi complet 2 de d'a ma ko i b'a dɔn émission jeunesse et développement a ka première édition na an kun y'a defa di ale de ma Allahu akbar ale ni ministre des mines olu de fila jɛra ka émission in k'a cogo ma don c'est pourquoi bi kɛnɛ kan an b'an profiter k'a fɔ hali bi u k'u janto an ka émission in na maa min bɛ k'an filɛ sabula hali bi an ma se ka dɛmɛbaga sɔrɔ sponsor ma sɔrɔ émission na
an bɛ kɛnɛ jɛlen min kan ni o ye 12 mai an bɛ an da fili hali bi dɛmɛbagaw ka na min b'a to jɛmukan in caman bɛ se ka fara a yankan kan cogo min na an bɛ se ka to ka courage sɔrɔ cogo min na ka se ka wuli ka se an sifiɲɔgɔnw ma ka se k'u ka baaradaw yira u la cogo min na donc je crois que kuma laban min tun b'e bolo o de oui an somɔgɔw fana fo c'est clair c'est oui ça c'est logique Sibikaw oui ani Kitakaw donc tu es de Kita je suis de Kita mais je grandis là-bas aussi je suis né là-bas grandi là-bas j'ai fait toutes mes études là-bas ah bon allez IFM qui est moi je suis de Kitagar quand même je suis de Kitagar effectivement donc après on en parlera merci beaucoup alors donc je crois que l'émission conduit ni yɛlɛ de san bon tiɲɛna ne tɛ fɛ ka yɛlɛ kɛ k'a conduit parce que ne tɛ se k'a faamu n ko an yɛrɛ ka siniɲɛsigi n ko Mali maabaw o émission k'u to o jukɔrɔma k'u t'o dɛmɛ c'est regrettable vraiment ne bɛ mun fɔ k'a laban n bɛ wele bila malien cɛ muso denmisɛnnin maabakɔrɔ entreprise kumaba fara fitinin kan n'i bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ k'i lakodɔn k'i ka entreprise k'a minɛ bala i bɛ marché sɔrɔ f'i b'a fɔ a ka ɲi ne ka ɲi c'est clair na très bien Sadio Sidibe an k'i jamu falen an k'a jamu falen donc a ye n'a ka émission in a ye n'a a k'an ka émission dɛmɛ c'est ça vraiment émission in a mago bɛ dɛmɛ na effectivement n'i y'a mɛn mɔgɔ i ko dɛmɛbaga mɔgɔ de bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ tɛ foyi ye wa i tɛ se ka kɛ foyi ye donc an ka wele bɛ bɛɛ lajɛlen ma a ka kɛ société ye o a ka kɛ mɔgɔ kelen ye o a ka kɛ jɛkulu ye o bɛɛ lajɛlen awɔ bɛɛ lajɛlen an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na donc n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ala ka émission ta amina rabi ala ka cɛkɔrɔba ala ka sijan ni kɛnɛ ala k'o di cɛkɔrɔba ma n ka foli bɛ Sirifula duba bɛɛ ye n ka foli bɛ Sirifula TV maa bɛɛ ye a diyara n ye merci beaucoup Dɔkɔnɔ Pama merci nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ an ka public charmant mɔgɔw fɛ a tɛgɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ kun merci voilà je crois que don o don sibiri o sibiri a ka d'an ye aw fana ka to ka na an ka jɛmukan assister voilà o fana bɛ a diya kosɛbɛ an b'aw fo aw bɔra fɔ yɔrɔ jan de ka na fo Sirifula la a ma nɔgɔn kosɛbɛ an b'aw fo aw ka timinandiya la ani aw ka kanu na a tɛgɛrɛ b'a fɔ aw kun tuguni voilà merci donc aw tulo ni aw ɲɛ garijɛgɛ kɛra nin de ye bi ka sanga ni an fa an karamɔgɔ Seyid Sherif Usumani Madani Hayidara ale ka san 68 o ɲɛɲɛli baaraw an kun b'o de kɛnɛ kan bi Sirifula jamananin kan kɛrɛnkɛrɛnnen la jɛmukan min ni a bɛ wele jeunesse et développement an ye a kɛ o de contexte kɔnɔna na min b'a to an fana sifinnakaw jɔyɔrɔ ye min ye ka ɲɛsin an fa ma ka se ka tasibila kɛ fana k'a ɲɛsin an ma an ye jɛmukan in sigi o de cadre kɔnɔna na merci beaucoup maa minnu nana ka na an dɛmɛ ka baara in kɛ an ka maa fɔlɔ ale ye Kali Jalo ye ni ale ye karamɔgɔ ye karamɔgɔ don en même temps ɲininikɛla fana don sɛbɛnnikɛla fana don a ye livre bɔ an fa an karamɔgɔ kan nka livre in sɛbɛnni a bɛ sira la ko dɛmɛkɛlaw voilà minnu kan ka se ka dɛmɛ hali bi an bɛ an da fili olu ka se ka a dɛmɛ min b'a to livre in tɔ bɛ se ka laban cogo min na ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma merci beaucoup merci pour ce courage et merci également pour cet amour et ma laban ale kun ye an balimakɛ an denkɛ fana don ko Dɔkɔnɔ Pama Amakaruwa Kojo Dɔkɔnɔ an denw don donc u nana ka na an ka jɛmukan diya merci beaucoup merci donc je crois que ni ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn bolo quoi voilà et maa minnu fana nana ka na comédie kɛ an ka kumaso kɔnɔ ni o ye Sirifula comédie mɔgɔw ye an b'o fana fo merci beaucoup aw ka passage ɲɛna kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ko ala ka ɲɛtagaw sabati aw fana ye kosɛbɛ an bɛ Adama Saliya Kulibali ani fo ka taa se Mariama ani fo ka taa se Mohamed Keita, responsable en tout cas du département de la communication, également du département de la réalisation. Merci beaucoup. Ambe DG Founi oye Ousmane Sogoriye fo bangoni jagine bugula a chefla chakela bela jelen fo anfa ankrambo alaka aka sambioroni kononton alaka o irana. Merci beaucoup. Ya futugo mina anga numéro mina mino bla oye kan an wele na mako bana oye 63 00 12 95 63 00 12 95 joyeux anniversaire et à lundi pour la rediffusion.